de lammo cogo denka hakke jumambe eka hakke jumambe denka o ninye minye mujalladatu de ninye ka fo de lammo cogo eka hakke jumambe denka hakke jumambe ni eka mujalladatu de ninye kitabu kono ñinin kali jaabi tese ko ñanabo mais an koni be min fo ka isara ke della moba damina de folo depuis demba ñini to ibe demba ñuma de ñini dewñe folo de ni ba fe ka de ñuma soro della moba ta de folo depuis aba ta wakati ibi janto de la wodi ato ciiden ko tunkahul mar'atu li arba li maliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha fazfar bi jati din della mo ba damina depini yoro de la folo bañuma ñini deñe ci den ko mo be muso ñini ka furu ni ko nani dola kelende do ba ñini ka furu kon na folo ba bolo ni muso na folo tigide do be muso furu ni o sababu ye do be muso furu ka ñini ka furu ko acce kañi do be muso ñini ka furu ko dambe tigidero do be muso ñini ka furu ko dina tigidero ci de ñi bila sira ni yoro de la ako dina tigide ta sino i bolo be bila bogola maryam taqisa fule ko yaguta haruna ma kana abuka imra asu wa ma kanat ummuka baghiya ma kana abuki imra asawi wa ma kanat ummuki baghiya ko maryama ko haruna balima muso tumami maryama alaye jibrila nya mariya ka durki kan fuye mfe o kera isai cete maryama bolani den nana aka mogo ye mun fo ko haruna balima muso e fa tunte mogo jogo lankolon tigiye i ba tunte jeni akila sungurun bate nin ko nye soro cogodi ayeni yoro lajeke muso ni ebe furu ni ba fe i ka denyumaw soro cew woloma ce dina tigi jogo nyuman tigi denyuma wolomali bata depo yoro de la ni e muso bi furu jantola wodi ato ko maryama ma i fate mogo juguye ece fana nebe muso furu dina tigi ni jogo nyuman tigi de woloma wodi ato ko maryama ma i batunte sungurumbay wala della mo batande pini yoro de la folo ni yaye karamogo belebele ba karamogo belebele ba caman be muso de ya bellamo ahmad ibn hanbali al yatime de do alla mona al yatime ya da ba de ya lamo imamuna bukhari abade ya lamo karamogo ba karamogo ba caman be muso de yulamo baw ba nyumaw ulu de yulamo donc wala batta depuis o yoro de la ba nyuma nyini idewne ni o bora ala donc den trebiya nini i muso be je nyonya ni kafo nyonya ke ci de nye do min fo kafo nyonya la ki jantola bismillah allahumma jannibuna shaytan jannibuna shaytan wa jannibu shaytan ma rajaqtana ci den ko ni mo bi muso jo nyonya ni ye nin do fo ko ni dem mi soro la wala wajje nyonya ke ra denye shaytan ta toro ibe janton nena o ni denge ni asoro la wakati mi silamiya sariya ye den kundi cogo fo cogo mi ibo ke o cogo la ube togo nyuma nyini ka aki denna den hake faka togo nyuma nyini ka aki denna ni sebiye denke do saga fula faga saga fulai silamiya sariya ewa deri la nyini ci denye saga fulai mbe faga cogo mi ube dun cogo mi ikoke ka saga fula faga ka ko dumuni tile gamfe niyo mogo wole u kono dumuni do dukata basi tola me eye den soro ala ka nema de do aya di ema foye oke e ka ala barika damma ke foye fo kata ala soso ka miziki wuluye ka gitare wuluye ka basu bila kare kononana misidi kerefelate koroshi sigi nyogo ka hakite koroshi ko denkundi be ebolo
ala ka nema de diton fule o nema barika da tara ke ala soso ye iki yere koloso ma de min ye ka den kundi a bɛɛ ka kɛ silamɛya kabiri kɔnɔna la ni cɛman de don si hakɛ minnu b'a kunkolo la n'u y'o di u b'u pɛsɛ warijɛ la a bɛnna warijɛ garamu hakɛ min na i b'a sarakati i b'a sefa hakɛ sarakati i de depuis a fitinin i ka a sigi nɛgɛ kɔrɔ ni cɛman de don ale sigili nɛgɛ kɔrɔ wajibi don ni musoman de don ale sigili nɛgɛ kɔrɔ sunna de don mustahabu cɛman i ka fitinin sigi nɛgɛ kɔrɔ Ibn Qayyim a ye kitabu de dilanin ko de ya tun ko mujalladatu mbaw bila ka taa Ibn Qayyim ka kitabu tuhfatul mandudun bi ahkam al mawlud ni bonda delamu depuis muso kono tara ni denye fo ka taa bo sinna fo ka taa balighuya nin kitabu fana dilala o de kama tuhfatul mandudun bi ahkam al mawlud abe sagi ka to kitabu fana nyini o be delamuli ani denyere ni kibariya abo foye awuye kosobe donc nu ya warje sadakati ide iya sigi nege koro na sera sa ngolon fula to ka nyamariya ka salli ika to ka dege ka ala yirala ka cide nyirala ka ala bonya do adusukun kono ka cide bonya do adusukun kono ka ala yirala depuis sa ngolon fula iba nyamariya aka salli na sera santa na masalli iba bugoli minya adabulu bugoli ni juguya bugoli te donc denka hakke suruma munumbe faka o yenninde donc faka hakke mimbe denka anyo fo ayaw kono ya kateme o bil walidain ihsana ibange baga ikanyuman ka aye kuma nyuman ka fo aye iki yere majige aye ikanyu ewa nyuman na folola iko akaye ika duwa kaye ika toka duwa ke bange bagawe i bange bagala kan kisala kan tanga bange baga fula hari no kera kafiri de ala ko kana faruka kafiriya indeka me uka hake beka bange bagaya hake beka uka jiya nyana mayara ko nyuman iko ulu kaye uye ibe ulu ke ulu yede hari no yame ni yame ko ni mo kera kafira kera mushriki yere tige ka boala bange baga fula tede bange baga fula hari nulu kera kafiriye ala ko ikana tugu ko kafiriya indela me o ka jiya masala ke u yeti yere tige ka boala ibu ko idusukun ko ni kono u ka hakke min bi ka jiya nyana mayla ibu ke donc ambe min fo gorobali la denka hakke ani ewa anye min fo to nyuma ka kala fa denka hakke fauka o doye nonunde farewa ewa faka hakke deunka denka hakke afaka a doye nonu ya fafana ka hakke a deunka a doye nonu ya nya fo chogomi nyinin kali jabi te soko nyana bo kitabu de dilalembo oka wori jede do sanuma fo ibe kunsigi pese wori jede la